مثلي يعين على الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بديت بشير في الله جباو وبفوك وبدو كرامانتو يالا أو منو نيامي أنان واتينا ملكونو أني ملكو كان ka deli ala fɛ ala kɛ hɛrɛ kɛ ne n'aw kelen na bɛɛ lajɛlen a bɛ aw ka émission mandi sanfɛ diinɛ baro min n'a bɛ wele ka se diinɛ jɛturaw ma, diinɛ dɔnbagaw, i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min a y'a dɔnbagaw ɲininka ni aw ti a dɔn. Yan'aw kɛ ni ala bato a y'a ɲini aw kɛ ni dɔn fɔlɔ. O kumana fɛ ala dɔn o de ka kɔrɔ ala bato ye. O kumana fɛ yan'an kɛ giri ka kɛ ala bato kan, ala dɔn min ni ala y'o bila ala bato ɲɛ, an ka baro in kɔnɔna na o bɛ walawalali kɛ aw ye ala bato cogoyaw la, k'aw ladɔnniya ala yɛrɛ sɔrɔ cogoyaw la. An ka bi invité ani an ka bi mɔgɔ welelen o ti mɔgɔ dogolen ye TV Sirifila sanfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ baro émission in sanfɛla la tuguni, sabu sigida tɛmɛnenw na dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna na an ye a wele, an ye baro dɔw kɛ hiji kan n'o ye daliba masa ye silamɛya jɔsen minnu bila ye o jɔsen 5nan. A ye walawalali kɛ an ye hiji yɛrɛ fɛn jumɛn don, hiji a bɛ kɛ sanga jumɛn na, a bɛ kɛ kɛyɔrɔ jumɛn na, wa hiji yɛrɛ a bɛ wajibiya mɔgɔ jumɛnw kan. Sabula ala ye fɛn o fɛn di, a ditɔ a ye mɔgɔ dɔw de tɔgɔ wele ko olu de k'a kɛ. N'olu de y'a kɛ olu bɛ nafa sɔrɔ a la. Ni e y'i pan k'i yɛrɛ bila a la ka sɔrɔ i ti o mɔgɔw kɔnɔna na, a ka gɛlɛn e kɛ nafa sɔrɔ a la, sabu e tɔgɔ ma fɔ. A ye nin bɛɛ lajɛlen walawala an ye. Bi an ni a bɛna baro kɛ fɛn min kan a bɛ fɔ o ma ko adabul hajj, hiji ladamu minnu ɲininen don n'olu kan ka ye hijikɛla la. A bɛ nin da don nin kunkun a n'a ɲɛɲɛ na, o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye, Sori Ibrahim Kulubali don. An b'a fɔ a ma Ustaz, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. I bisimila TV Sirifila sanfɛ. Alhamdulillah hamdan kasira mubarakatan fi. An bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn ka barikada, ka tanga ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ k'an kisi ka bɔ shaitan tɔɔrɔ ma, ka ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi an ka sigi ala ka kɛ hɛrɛ ye. An ɲininkali min na hali bi an bɛ ala deli ya rabbi ala ka a faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Usa bagayo an y'a f'i ye an ka kumanaw na waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ala bato si ma nɔgɔn. Baara o baara ni maa b'a kɛ f'a k'a sɔrɔ a kɛra ka ɲɛ ka se ka baraji sɔrɔ a la. Don dɔ la kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam u y'a ɲininka ko ayul a'mali ahabu ilallah, ko baara jumɛn bɛ yen nɔ min ka di ala ye ni ala bɛ jɔn sara la. Alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ u jaabi ko baara min ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan, o de ye baara min n'a dumina hali n'a kɛra fitininini. Mais a ka hadisa wɛrɛ la tuguni o bɛ nin hadisa in kɔkɔrɔ don. A b'a fɔ ko inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutkinahu, ko ala b'a fɛ n'aw bɛ baara o baara kɛ ala bato baara la a y'aw jija a k'a kɛ k'a ɲɛ. Bon ala bato tɛ kunfɛn ko ye, parce que n'i y'a kɛ e b'a fɛ ka résultat de ɲini a na. Bon résultat tɛ di e ma, o bɛ ala de bolo. Bon laharata dun ye ale ye sans retour, ka fɔ n dara ni n segera ka na sen wɛrɛ n'o ma ɲɛ bɛna dilan, o tɛ. N'i taara i taara de. Donc o man ka kɛ fɛn ye ten k'o dilan ten. Hali mɔgɔ dala dumuni i bɛ min dilan n'a ɲagasama don bien fɛn b'a la n'i b'o bɔ a la. Mais ala batoli bɛ yɛrɛ damaya fɛn min kama, sabu ala subhanahu wa ta'ala ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma jinɛ n'a adamaden da foyi kama fo kan bato. Bon ala belebeleba a ye fɛn bɛɛ k'i ye. I yɛrɛ mɔgɔ ɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ ala ye kɛnɛya minɛ olu la, i bɛ mɔgɔw ye kunkolotɔw ye fini t'u la foyi t'u la, mais différence wɛrɛ tɛ e n'u cɛ o. Mais ala ye nɛɛma ni hakili, donc nɛɛma in kan ka falen ni fɛn jumɛn o kan ka commencer i kan ka ala barikada ni fɛn jumɛn ye. Donc hali ala tun b'a bato wajibi an kan, anw kan ka min ye nin koba in kan ye, ka ye daba dɔw bɛ yen nɔ danfɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kantigɛ ka dun, dɔw bɛ an bɛ yɛlɛ dɔw bɔ la, dɔw bɛ an ka doniw ta. Mais k'anw da k'anw kɛ adamaden an bɛ ko kalama an b'an yɛrɛ masiri ni finiw ye,
alhamdulillahi rabbil alamin o ala barka da bay donc wala ala yi o commencer de di amma ka fanga le do ala yanga batu bo o batu nununa hiji ba kono bo hiji ala yi fein to madama abi bala mogola ira sigin de na yedron sababu nyuma do binana kana ke ina fa alhamdulillahi rabbil alamin ala yi nema baki anyire nyina an karamogo ba seri sharifu usman madan haidara ye hiji biye de amma ko ngata nyeda alkaba ka kata nyeda ala karam muhammad sallallahu alaihi wasallam kaburuka bi alafu kala barkada an karamogo ka nyini ala fe ya rabbi ala ka here kana ayam bonya ala mana bonya ayam korota ala mana korota ala fo firdaus ko ala mo kiran o hiji ni o kanga ke ambe on no fe labato no fe halbi kaseka sige ka mo ko wele kana parce que anya jete mena kala je digum bari be hiji don kan donc fo ay kawara wala o ye o kaseka famia tari o ka hiji kana ke hiji feneye o bulu donc wala hiji ladabu konnana ambe ala kram muhammad ka hadisa dota kira ba fayna ko al hajjul mabrur laysa lahu jazaa ila al janna hiji minane ni hiji minana yoro na minan do ba jira ka fo ja adoti minawo do na fara kwa na minana o kuma ja do fana ba lo timinawo otumana hiji minane we hiji mendi hiji minabali we hiji mendi sadi l'autorité ala ka fuila ni na ku mai kika ngeta ni ake da wadi do donc alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam ako al hajjul mabrur laysa lahu jazaa ila janna ko ni ga hiji minana sara fofu iti ala ni sara shit saka kime fo aljina kono do amma ina ala fe anga hujjaju munu nyake ka koro ana munu mina kanyina munu mina ka nin kofe anya ina Allah subhanahu wa ta'ala fe hijira mashakatu kofe ana gelew kofe aka kira mawal mustafa ko saka nga hiju minani o kira mawal mustafa amodenga no e imam al-hasani o imam al-hasani nga ko ma huwa al-hajj al-mabrur hajj al-mabrur e fin mai imam al-hasan ayu jabi ako qala an tarji'a zahidan fi dunya raghiban fi al-akhirah ko hiji minani ko fo hiji kela ibi sigi ka bo magan watimna aka soro chiere la nyere ne gete labli ya famia aka soro la rere ne gebe ela sari ba fe doroy kado aljina ko bon mais ni ajete mena kala je ni kuma din vlain agara woni kuma badi ibi sigi ka bo hiji la watimna aka soro nyen ne gete la na fara nyen ne gete c'est pas ka fo ti dumunu duandu na fara nyen ne gete c'est pas ka fo ti fini mando o kurati ka fo iti shi sun mangono la sadi fen haramu ni tate mugo tonyo kata siya fam wala ala ko anga fen tui aka soro ere jeno be ko pew aka soro ere de jigibi la haraga mugo jigibi la haraga o tibi jumanga ya basuri ka shinju tigiledo abasuri keme ka nyumayo ke basuri yere ka baraka de munu mi bulu ka sarajuru tila sadi abasuro sadi sanera ko propre abana fani sansage ke ka blon nogole ko aba nogo bala chugomina hijide mana bo hijila doro na haji nyina era basuro nyene ke tila la haraka de bila imamul hasan doni jigina munu fino wende fayin donc fo hijide be kan bli hakila bo oti soro fiu foka soro fenda mado be o kayila yanyi nga adabu mina afolo an yatuba tawbatan nasuha wa ya'zama ala adami al-awda lil ma'siyah hijide kabi mana fo ki ga sagi takaba ki bore ga dafe ika tubi jelena ya famia ira katla ka decision totalta ka fo chenrere la fo ne ka kemmi ne tisi ala ko ta mabli sadi nya betu piu fo nzaya ndaka blifiu mais subhanallah la hawla wala quwwata illa billah kaba do ambe hijide do ye wo hijikero la unani tuguni utla tuguni shetana dibitla ko malasa tuguni ustaz kaddo kola do kabu haklima amba fuluma o ye maganta de ute hiji donc wala hijide ka nga tubi kata ala dima katla ka bli hakla mundi ne blani ko junu kella ka ko ndali hiji o funga santen yona ka bli an yatahalla bil akhlaq al karima min hilmin wa afwin wa sabrin wa ghayr zalik hijde ka yere masri ni jugonyumadi bagayo an kram wa seri sharifu sama dana haidara ayi nye bo jane makono dona
wallahi silamɛya ye jogo di jogo ni jogo tɛ foyi tɛ ko kira Muhammadu Mustafa ko bo istoli utammima makarimal akhlaq a ko ni Muhammadu cira de kana jogo ɲumanw dafa k'u tilen Ala ka dugukolo sanfɛ donc ni jogo tɛ ni silamɛya yɛrɛ fɛn fɛn lajɛ a seli n'a su n'a hiji n'a fɛn ninnu a bɛɛ dabɔra ko dɔ de kama an bɔra sunkalo min na sisan Ala subhanahu wa ta'ala ko n ye su de di aw ma la'allakum tattaqun y'a faamu n ye su de aw ma de walasa a ka siran Ala ɲɛ bon jogo ɲumanya ale yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ ye ni jogo ɲuman tɛ foyi tɛ kuranɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'Ala ko n ye alijinɛ d'u ma i b'a sɔrɔ Ala b'a fɔ ko minnu siranna Ala ɲɛ n'an ye kuran ta k'a lajɛ Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa ko ni mɔgɔ min siranna Ala jɔrɔ ɲɛ ka dɔn Ala ɲɛ b'i la wa naha nafsa ka tila k'i ni yɛrɛ fatani anil hawa ka bɔ a diyaɲɛ ko ma jɛnɛya suyani bengani haramu dun sinji tigɛw ka taa se kabayira bɛɛ lajɛlen ma o de ye wa naha nafsa anil hawa ko kɔfɛ de sisan seli ma fɔ yɛrɛ wa naha nafsa anil hawa zan maintenant fa innal jannata hiya al ma'wa donc maintenant aljina sɔrɔ kana donc kumana wa ma man tabi'a hawahu aywa fa inna donc kuranɛ contraire ibna ye sisan ni maa min ni tanga ka bɔ a diyaɲɛ ko ma aljina bi o kuma ni maa min tora ni dɔngɔ bolo dun donc o jaabi bi lamɛnbaa yɛrɛ bolo donc an bɛ Ala deli ya rabbi Ala kana ni se an na Ala k'an zan ni na ni seri ni na dɔrɔn i bɛ ni sama i bɛ karafe dɔ la ka bɔ a tiɲɛni ko la ka kuma latigɛ tɛ kuranɛ a b'o cogoya la wa man tɔgɔ wa athara al hayata dunya donc Ala subhanahu wa ta'ala b'o fɔ a y'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc ni mɔgɔ tora ni dɔgɔnin fɛ dɔrɔn donc siga t'a la o y'i bɔlen Ala fɛ pewu donc hijiden ka kan k'a yɛrɛ masiri ni jogo ɲumanyaw ye ani muɲu ni sabali i k'a dɔn i bɛ fɛrɛli dɔ sɔrɔ i ka so kɔnɔ i t'o sɔrɔ hiji kɛnɛ kan ni min se dari se i ka yafa yafami ni min ye ko k'i la i ka yafa minnu taara na aw ye n'u ye ko k'i la min man ka kɛ i ka yafa o ma o de ɲininen don o tɛmɛnen fana kɔfɛ an yuksira min tilawatil qur'anil karim wa zikri wal istighfar hijiden ka kan ka a taalen kɔfɛ hiji kɛnɛ kan a n'a segilen kɔfɛ ka na a man k'a da don juma foyi la a kan ka karafe don a yɛrɛ da la n'i y'a ye fɛn na o k'a sɔrɔ kuranɛ b'a bolo a bɛ ka kuranɛ kalan n'i y'a sɔrɔ a se ka kuranɛ kalan kuranɛ kasɛtiw kuranɛ kalankanw ka y'a kɛrɛfɛ a ka kɔlɔsi ka y'a bolo subhanallah la ilaha illallah sadi fɛn fɛn ye baro ye gɛrɛnda minnu bɛ yen nɔ ni diɲɛ gɛrɛndaw don sadi ala ko ti fɔ a kɛnɛ kan ala kɛra ko ti fɔ a kɛnɛ kan mɔgɔ wajulu ti fɔ a kɛnɛ kan bagayogo mɔgɔ kan k'i yɔrɔ ma diɲɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma parce que ni min farati man tashabaha bɛ kɔ min fɔ minnu ni tugura jamakulu minnu ni tɛ taa fan kelen ka ko e ka hiji ye e kun tugulen don i b'a dɔn u bɛ min kan ni nana sugu fɛ tugun k'i yɛlɛma k'i bila sitani ka sira kan an bɛ ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma an yatatayyaba qabla niyatil ihram wa yasraha sha'rahu wa lihiyatahu wa yaqussa sharibahu hiji de i bɛna namu ta waati min na i ka ŋaniya siri k'a dɔn ala mina e de bato mina nin baara ninnu kɛ e ala ɲɛda kosɔn i y'a faamuya i k'i dusukun saniya ka farikolo saniya k'i yɛrɛ bɛ di ala subhanahu wa ta'ala ma o sanga in na namu kana tafiye k'a sɔrɔ rishu ou bien ko dɔ bɛ e yɛrɛ dusukun na hasadiya la ou bien ko yɔrɔ la hijiden kan ka dusukun saniya propre ka bɔ bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ an takuna nafaka halal wal yadu khaliya min at-tijara wal mashagil hijiden ka kan ka a bɛ musaka minnu a ka dunta a n'a bɛ musaka minnu kɛ hiji kɔnɔna na a n'a nanen fana a bɛ fɛn minnu don fo a k'a sɔrɔ o bɛɛ ye fɛn sanuma parce que ala subhanahu wa ta'ala inna allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban ala ti foyi fɛ fɛn min man sanu wa ala yɛrɛ ka sanu wa a bɛ fɛn sanumaw de fɛ donc kuma bɛɛ i kan k'i janto i ka duntaw la i bɔlen kɔfɛ hijikɛyɔrɔ la ka na k'i kun sigi a kun fɛn min ye fɔden dɔnyɛmaw ye fɛn min ye riba nafolow ye fɛn min ye papiyew ye k'u sen i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ ni kɛli man kan k'olu i ka dunta bɛn o ma tiɲɛ yɛrɛ la hiji man kan o baaraw fasɔn kɛ ani jago n'a fɔra jago n'i taara i bɛ se k'i ka fɛnw san ye mais e ye papiye de ɲini ni hiji ye i y'a faamu mais i taara i ye hiji yɛrɛ bila kɛrɛfɛ ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye min tɛ kɛ hiji ye n'i ya kɔni kɛra hiji ye i b'o baraji sɔrɔ n'i ka niya kɔni kɛra fɛn wɛrɛ kɔni min tɛ hiji ye o tuma ala de ye dusukun saraba ye an bɛ ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma an yatawassa fi zat wa yukrima rafika wa sa'ila wa ibn sabil n'i bɛ taa hiji la fana i jija musaka ka ye kunna dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen nɔ i ka se ka mɔgɔ dɔ dɛmɛ ala yɛrɛ ɲɛda kosɔn i y'a faamu o ɲininen don
parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa ka tila ka taa kɛ kɛlu ye ala nas ka t'u da mɔgɔw kan o ye ko dɔ ye min ka gɛlɛn dɔɔni parce que an ye mawudu fɔlɔfɔlɔ min di a fɔra n'a se b'i ye donc n'a se t'i ye a bɛnnen don ka wuli kan donc kuma f'a k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ taa ni musaka minnu ye musaka fɛrɛlen don i bɛ taa ka na k'a sɔrɔ i kɛrɛfɛ ɲɔgɔn ma degun i la o tɛmɛnen fana kɔfɛ a ɲininen don hijiden fɛ an yatawada lillah wa yattabi'a sunnata a ka kan hijiden k'i majigin yɛrɛ bonya man ɲi a kɛnɛ kan i kan ka kɛ maa sabalilen hali n'a y'a sɔrɔ i y'a ka jamana président de ye hali y'a sɔrɔ i y'a ka jamana ministre de ye hali y'a sɔrɔ i y'a ka jamana karamɔgɔba de ye o de la i b'a ye naamu bɛ don bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye hayatu kelen ye bɛɛ bɛ fini façon kelen don la farka silamɛya yɛrɛ i bɛ silamɛya mashairi de dɔn hiji kɛnɛ kan a bɛɛ ye fini qualité kelen wa a bɛɛ bɛ fini modèle kelen don a fɔ de ma ko uniforme kɛnɛ donc i bɛna ye ni y'aw ka jamana président ye nin n'o gunnen ɲɔgɔn na i bɛna ye mun de bɛ yen ala mago bɛ min na silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala deli hali bi ala ka faamuyali koɲuman d'an ma o tɛmɛnen kɔfɛ an yadu li nafsihi wa liman awsahu lil muslimin y'a faamu yawma arafa wa yu'ammima du'a bagayo a ka kan ni mɔgɔ taara hiji kɛnɛ kan i ka dugawu k'i yɛrɛ kun sadi i ka n'i tɔ to parce que ala de b'a dɔn i bɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ ala de b'o dɔn donc i ka dugawu k'i yɛrɛ i ka dugawu k'i bɔnnaw ye ani taatɔla fana minnu ye sama k'i fɛ karisa n'i taara i ka ɲɛma i ka dugawu kɛ n ye i ka dugawu kɛ n ye kana ɲinɛ o kɔ n'i ma se ka bɛɛ tɔgɔ ta kelen kelen i k'a forobaya ala i ka hɛrɛ k'an bari silamɛ ɲuman bɛɛ i ka bɛɛ se i yɛrɛ kɔrɔ i ka nin kɛ tan i ka nin kɛ tan i bɛ se k'o forobaya parce que n'i k'i bɛɛ tɔgɔ ta olu bama i bɛ se ka ɲinɛ donc o la hiji de kan ka a janto o la sabula hiji ye fɛn ala ta nɔgɔya bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ya man ye ala ka a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen fana kɔfɛ an yaktara sahiba y'a faamu as-saliha wa yataghafala an zalatihi ni ma ɲɛ k'i bɛ taa hiji la fana i ni mɔgɔ minnu ye cogoya kelen ye parce que hiji kɔnɔna na a ka ca ko ka ca dɔɔni i y'a faamuya i ni mɔgɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ maa minnu i ni maa minnu ye cogoya kelen wala cogoya kelen o kɔrɔ ye jumɛn ye c'est à dire i ta bɛ kun maa min na wa ni maa fana ye ko k'i la kɛnɛ kan i ka yafa a tigi ma k'a dɔn k'a fɔ a ma nin dabɔ nin kama o de ɲininen don hijikɛla fɛ a k'a janto la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an yatruka nafaka liman talzamuhu nafakatuhu qabla safarihi wa yuwaddi al-jirana wa yusamihu ni bɛ taa hiji la a ka kan i ka nafakatu bila i ka so min b'i ka denbaya bɔ o tɛmɛnen fana kɔfɛ i ka n'i dogo ka taa i ka dabɔ ma kasi minnu ka dama i sigiɲɔgɔnw yɔrɔ a fɔra alakira sallallahu alaihi wasallam ɲininkara ko mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye jumɛn ye ko du 40 kɔrɔ fɛ du 40 tilebi fɛ du 40 kini fɛ du 40 inuman fɛ donc i k'i sara i jɛɲɔgɔn i k'i sara i sigiɲɔgɔn na karisa ala y'a latigɛ ma bɛna taa n sen jɔ alikaba la o tuma a bɛ dugawu k'an ye ka i tila ka yafa ɲini kɛ o fɛ sabula taama bɛɛ ko wɛrɛ bɛ se ka kɛ taama kɔnɔna na donc jɔ kan ka dugawu ɲini i sigiɲɔgɔn fɛ n b'a ɲini ala fɛ yarabi hijidenw ala ka bɛɛ taa hɛrɛ la ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la ka hiji kɛ hiji minɛnen nin ye fɛn damadɔ ye minnu ɲininen don kosɛbɛ min bɛ tugu o la an yaqsida bi hajjihi ada al-fard la li gharadin wala li sum'atin wala li nuzhatin ni ma ɲɛ i bɛ taa hiji la f'a k'a sɔrɔ e yɛrɛ taa kun ye n bɛna taa n ka farida de bɔ n kan na nka n bɛ taa walasa mɔgɔw k'a dɔn ko se bɛ n ye ko n taara hiji la aja nana ou bien laji nana la a ka kɛ de wajihi la parce que ni baara o baara n'a ma kɛ ala ɲɛda kɔsɔn ala senboro la pewu bagayo o de ye fɛn in na gɛlɛmanba ye ibadatu bɛɛ seliw sun hijiw jagaw sadakaw baara o baara ni jɔn b'a kɛ n'a ma kɛ ala ɲɛda kama ala mago t'a la o ma li ahadin min ni'matin tujza ila ibtigha wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda ko jɔn bɛ fɛn o fɛn kɛ ala yɛrɛ ye tant que n'a ma kɛ ala kama parce que i b'a jira mɔgɔ la k'i bɛ ka kɛ ala kama mais ala de b'i dusukun sara i bɛ ka kɛ waati min na dusukun yɛrɛ ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ ka kɛ de condition dɔ kama karisa taara hiji salo fo ne yɛrɛ ka taa hiji ɲina a k'a dɔn k'a fɔ ko n yɛrɛ ko cogoya bɛ n ka ko la non o y'a bɔlen ala kama fo nin de ka fɔ mɔgɔw ye karisa i y'a den a ba bila ka taa hiji e yɛrɛ fana i ta non bɛɛ kungo ye i jija i k'a kɛ ala ɲɛda ka sɔn ala e de ye hiji wajibi an ka wa seguranin na koyi n bɛna taa parce que lahara jɔda ala subhanahu wa ta'ala y'i kale suratu mauna kɔnɔ a ko mɔgɔw bɛ don janɛmɛ wayilu kɔnɔ minnu b'u yɛrɛ jira o ka baara la fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una al ma'un
ako janeme wailu be mogo yi mamunu bi ala bato mogo mun ko do ke condition no kama atika ala kama de abi ke de condition no kama utake li wajhillah donc utigila mogo ikado olu koni olu ti baraji soro ka warala mogo ba foli minge ko kasara tara maga kasakera laji kasakera ajay ale adabo suma atumi ngama no fora ka ba dorona ma dabara kama doro kuma ala ya samu ala fi andi ala dili ya rabbi ala kana nga hiji ka wi wote menen fana ko fe anyi nimba fe aka jija an yatruka rafsa wal fusuka wal jidala kama jaa bihi alquran لأن الرفس اسم جامع لفحش الكلام aka hiji aka no son fiyo ka hiji kene ka ke dajuga keroy ka ke nenni keroy ka ke cheni keroy ka ke nyon sama sama yoroy muko do makafinye sabula ni taraji kene na bi muko façon be donc fi ka don ibna ta yoro munna yoro de do ala ka kene de do donc yika sabali femiye dajugo yo femiye chenu ye iki jaki yoro ma jan ka bo bela jelema fen bina ni ala dimini ko ro ikanuke ikay yafa mo go ma fana ikata hali ni ma dumini soroka ke isagula dumini soroka ke ikado ka fani ne mana dumini ko la nana ala nyere de koso donc no kera ka cha ala fe ikalla yini minyi allah subhanahu wa ta'ala bi odima ambayina ala fe ya rabbi ala ka famel ko mandi amma wala mamunun fana bino anga kuma laba mamunun bino nuyi ubta hijila wala kele ala e soroke mamunun go bani do kata hiya ala kra kuma nuka sallallahu alaihi wasallam kira wal musafa ko ako man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila baitillah wa lam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan aw nasraniyan faliyaz billah akoni mugo mo srafana soro kora e wor soro ye kenya soro ala e bonyo ki mimse ki ta magandala gai bangata hiji e ko hali ka sakafriya kono sabla ka salamiya kore ka salamiya ma ka salamiya ko ya famia so jora me bili maka kuno donc otmana ambi wele bla mugo ma ala keme ka bagan chama no ya munyi ibse ka bagan dama do fere doro hina folo bi bulu alhamdulillah du chama bi do bulu bi mata hiji na folo maralebe ika na folo ta ke la hara jora ta kiti kada ambo wele bla mbado ma ala ye seke munyi farkolo kenya bula na folo bubulo ku jija kata hiji kata Allah subhanahu wa ta'ala ka fardain kata ake kabuka ami ala dili ya rabbi ala ka famil ko mandi amma alhamdulillah rabbil alamin ustaz ni wasaranye hiji la damo ne akilla badeo abora sisa kame an karamo da sori ibrahim kulwali ka bosigo kada wati koro ka amina ngina fe kuma laba munu be abulo ani do munu be abulo ake odiama amesoro ka baro wili woka bismillah alhamdulillah rabbil alamin ambi alafu kala wali manno ka barkada ka ina alafe ya rabbi anga foto alaka uni sawababbe sad baga jogo anga islame dungi dala bodo ma fama ko shairu fil islam ay dungi soro dla dungi so flood la mayina alafe ya rabbi alaka nanga hiji ko ako chugodi aka baitu ngono ako yahujuna bil mali allazi yajma'unahu haraman ila al bayt al atiq al muharram wa yaz'amu kullun minhum anna wizrahu yahuttu walakin fawqahu fi jahannam fal iyaz billah ko kuma chaman bita hijini nafulu mi haramu nafulu jelente mugo tonyoni bita hijila wati mina doka jurubi kane bana ko sara doka hake bi kana ibana ko sara doka dugolo trompele mi bulo imasongo hake sigi ama ko on nafulu farle nyonga kata hiji kene oyi ku kado kibita Allah subhanahu wa ta'ala ka sulla hormale yazura kuma chama ma miro o keba wala ka fo ko lu jurumu ko nin tushira ko kasro utigila mo be jahannama ko no fali iyaz billah donc ni mbaytu ngono na ibina famya ka fo ala mo be hiji jele mina o de hiji mi nan na fulu sanira ka bo haramu bela jelila ni na fulu kanga sania ka bo haram no wallahi na fulu parce que ni yake ko kilenga ala de baade ibna nyono rek donc utuma kanga sania ke ve bela jelila ambo fo ala jonyi ku jantoro lo kosobe malabana ami wele min bla tabawi kaddu go ke mun masro kakke katla tuguni ka ina Allah subhanahu wa ta'ala fe
an ka hijiw ala ka kɛ hiji minɛnu ye an ka dugaw ani an ka waleɲumandɔn caman an b'o ɲɛsin an lamɛnbaa bɛɛ ma yɔrɔ jarama sɔrɔ yɔrɔ sunumɔgɔw kan ka tila ka an ka foli kana kɔmasegi an karamɔgɔba la aseri sharifu usman madani haidara karamɔgɔ kɔnɔnjɛ karamɔgɔ min y'a fɔ ala ye k'a kɛ ala ye karamɔgɔ min ma fila fɔ a ka ɲɛnamaya bɛɛ a ye min fɔ kabini a ye waju daminɛ fo kana se bi ma o de ye a y'a jogo ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi ni diɲɛ y'a jogo ye mankan o mankan bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ jogo juguya mankan don ta dun mankan de don n'o tɛ n'i ye mɔgɔ fila kɛlɛ tɔla mɔgɔ nɔfɛ bagayo anw fɛ segu bamanankan la dɔ de b'a ka 15 ta n'o tɛ a tilaman ko n'i ye 10 ta ne ye 10 ta a banna o bon ɲɛnama yɛrɛ ka gɛlɛya ma bi wallahi jogo juguya de don hasidiya e b'a fɛ de ka ye bɛn ye min bɛ dɔ bolo u ka bɔsi o la n'i ye jogo juguya lajɛ a bɛɛ lajɛlen sinsin yɔrɔ ye fɛn min ye o de ye i b'a fɛ de ka kɛ bɛn ye o kumana bɛɛ de ta t'u bolo ala ye min kɛ min ye ala tilali la pewu donc o kumana an ka sira ala ɲɛ an bɛ yɔrɔ la an k'an ka denbaya dilan an ka sira ala ɲɛ fil sirri wal alaniya o de ɲininen don o kumana an ka kuma laban na an b'a fɔ rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم أعطينا صحة في الجسم والتقوى وطول العمر في حسن العمل وسعة الرزق ولا تعذبنا عليه يا رحمن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله مدين تبشر في الله جباو ننتوي أن كرموي أنغا بما ولله كبو سيكو سوري إبراهيم كلوبالي مدرسة كرمو دو ديريكتور دو سيكو كونانا بروفيسور دو عربو سرافه ay baro kan ye femin kan na killa aboraka o mesesa no de hiji ladamu hiji kala kan ki janto femunu na ka ira koloshi ka bo femunu ma na kan ga femunu fenenke ay dado abela jelena amba fo ka walimando ka fo munu ni ala kelno ka hiji ndo lu garsigara nyina anyu bekal fa alama ala ko nyumando ka o nyuman segi ka bato yinke bato jabilenye ka baraji ume ka ukono amunu yoro ma soro folo sebe ala de ya rabbi ala ka di nena o klingele na bela jelema ni ala kira ira horomay amba fo aka ambe sigida wore wa shukran lakum fi amanillah.